TV Anwar Flebao anga foli ni tanebe awe hauka bismillah ka don kibaru kene kan ka ben juillet kalo kle muga ani shegi masamba fla 100 ans ani wolon fla kuna foni bakurbo fleni anga sordasu mumbeni abu ublu be wele ko tasma sordasu no e protection civile we jeglu kurado sigi femi mun koni na bara ke ji sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnna ni kojugu mun kɛra ji sanfɛ u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ a baaraw kɛra a kunungo Bamako. RDC Congo olu ka bamancu ka jɛkulu min bɛ a ɲɛma n'o ye jɛkulu min bɛ wele ko Mayamiya a ye a yɛrɛ di fɛn min ye Afrique ka kɛlɛkɛdenw mun bɛ n'u bɛ wele ko ONU olu ma a tɔgɔ o de Taburi Tabi Shaka. Bi juma selu olu kɛra ka sɔrɔ gɛlɛya ba de bɛ fɛn min Israel ani Palestine ni ɲɔgɔn cɛ u ye kɛlɛw do ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma maa kɛmɛ bonyango olu kɛra maa jogitaw ye a kɛra Kolongo. anga sordasu mun bɛ ni olu ye tasuma sordasu ye n'u bɛ wele ko protection civile u ye kɛlɛbolo do kɛrɛnkɛrɛnna bada la walasa kojugu mun bɛ kɛ ba sanfɛ u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ala ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a ko bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo Mali faaba la n'o ye Bamako ye. Direction nationale de la protection civile u nana brigade kura dɔ sigi sen kan o brigade kura in baaraba de b'u bolo sabula olu bɛn'u janto ni ji ye tiɲɛni mun kɛ walima ni maa minnu tora ji la a baara a yira k'a fɔ a bɛna taa o sira de fɛ u ye denmisɛnninw ta n'o ye sapeur pompier maaw ye k'olu kala a baara la u ka se ka maaw dɛmɛ nka a yira k'a fɔ wa n'i y'a ye o ko sera ka sigi sen kan MINUSMA n'o ye ONU ka jɛkulu ye olu de y'u dɛmɛ a baara bɛ se ka kɛ cogo min na wa u nan'u da don a baara bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ n'i y'a jateminɛ kulun dɔ bɛ yen n'o ye jikankulu ye o falen tun don lɔgɔlidenw na olu tun taara k'u bɛ taa u ka ɲɛnajɛ sigi sen kan u ka kulun o nana bin ji kan wagati min na u bɛna ba tigɛ u teriw u jɛɲɔgɔnw i b'a ye k'a fɔ u nana wele bila olu ma olu ka se k'u kɔkɔrɔma don cogo min na olu fana ni dafalen nana ka se k'u dɛmɛ wa o y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maa 8 ninnu na olu bɔnɛra u ni la kelen o tununa fɔlɔ kunnafoni ma sɔrɔ o la protection civile ɲɛma ale kelen don ka wele bila ɲɛmaw ma u ka se ka brigade in sigi sen kan mun bɛ ni ɲɛsin jikanko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ba mun bɛ ni an kɔma fleuve Niger an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamako ye olu ka se ka lakana cogo min na a ye wele bila an bɛ don min na i n'a fɔ sisan an ka ɲɛmaw ma u ka se ka minɛn di ni maa ninnu ma u ka se k'u ka baara kɛ. an ka sordasu ani an ka polisiw ka fara an ka gendarmew kan olu ye fɛn min ye baara digiw kɛ a bɛ fɔ min ma ko formation kunnafoni yɛrɛ nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna radio baara yɛrɛ nasiraw fɛ a kɛra Bamako an ka fara ɲɔgɔn kan ka jaw lajɛ. Ni tile fila baaradege mun n'o bɛna boloda a kɛra Mali entreprise dɔ fɛ olu kelen don ka jɛ k'u tɛgɛ di Faransikaw ma kunu a tile fɔlɔ o sigilen sen kan a kɛra an ko mun ma agent de société de gardiennage olu de nana boloda ani organisation non gouvernementale n'o ye ONG ye olu de nana an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ka se ka ni maa ninnu kalan ka ɲɛ cogo min na o la a yira k'a fɔ u kalanna mun na o ye radio communication ye bi o y'a tile filanan ye lakana tigilamaw ani lafasa tigilamaw olu de bɛna kalan togoya kuraw la u bɛ se ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma cogo min na ni kalanbolo mun n'o sigira sen kan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u bɛna gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ kunnafoni di ko la an ka jamana kɔnɔ lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a ko ɲɛnabɔ cogo min na an ka lakana tigilamaw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan gɛlɛyaba de b'u kan sabula bawale kura minnu n'o bɛ ka sigi sen kan kunnafoni kunda wa minɛnw fɛ minɛn minnu n'olu ye dagabana minɛnw ye u bɛ se k'o kunbɛn ka ɲɛ cogo min na. RDC kaw fɛ u ka kɛlɛbolo min bɛ ni a bɛ wele ko milice ni ale bamancu ka kɛlɛbolo dɔ n'a bɛ wele ko Miyamiya an bɛ don min kɔmi bi olu ka kɛlɛbolo ɲɛma a y'a yɛrɛ di Afrique sordasu mun bɛ olu fɛ n'o ye RDC a y'a yɛrɛ di ma. Taburi Tabi Shaka
ale de mai maw olu ka ɲɛmaa République démocratique du Congo kɔnɔna la kunu alamisa don a taara ONU maaw fɛ u ka jamana kɔnɔ. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa si de ma sɔrɔ mun sera k'i da don a la ko mun y'a bila a ka na nin yɔrɔ in na ka kɛ kasoladen ye. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan jɛkulu minnu sigilen don sen kan n'olu sigilen don ka maaw ka hakɛ lafasa olu kɔni kɛlen don ka wele bila kiribulon in a ka se ka kɛ tiɲɛ kan cogo min na. Taburi Tabe ale tun sɛbɛkɔrɔ ɲininen don kabiri san 2011 Congo lakana tigilamaw fɛ. Dɔw yɛrɛ tun nana a ɲini k'a nɔ minɛ bɔgɔ jeninen sanfɛ o bilara ka taa juguya la k'a sababu kɛ k'a ye dankari kɛ adamadenw na kɛlɛ mun n'a y'o sigi sen kan. ONU maaw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu kɔni nana a laɲini kɛ kabiri san 2015 ka tɛgɛ kɛ maaw la maa minnu n'olu ye tasuma don dugu caman kɔnɔna la Congo jamana kɔnɔ. Faransi olu y'a yira k'a fɔ ko u t'a fɛ ka kɛ jamana kelen ye min kɔni bɛ fɛn min ye Libi olu ka ko ka a lajɛ. Wagati mun na ni maa ninnu nana ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Khalifa Haftar ani Sayed El Faraj n'o kɛra Faransi jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la n'o ye Élysée ye. O bɔlen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don k'i ɲɛ minnu bɔ k'a ɲɛsin Faransi ma olu ka kɛ ɲɛmaa ye ka se ka Libi dɛmɛ u ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na. Itali olu kɔni y'a u ka nisɔngoya yira k'a sababu kɛ Faransi olu bɛ ka yira k'a fɔ ko olu bɛna Libi ko ɲɛnabɔ. O la Faransikaw olu fana nana Itali jaabi u ka secrétaire mun ɲɛsinen don kɔfɛ ko ma Europe jamana tɔgɔ la ale yɛrɛ taara Itali a nana yira k'a fɔ ko olu ka jamana olu tɛna kuncɛbaniya ta Libi ko ɲɛnabɔli la nka olu kɔni bɛ se k'u dɛmɛ kɛlɛ mun bɛ jamana in kɔnɔ kɛlɛ in ka se ka ban cogo min na. Faransi an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu bɛ fɛ ka Itali k'u kalan u ye laɲini mun kɛ o laɲini o bɛ se ka sabati cogo min na ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ tɛmɛ Libi fɛ ka taa Europe jamanaw kan u bɛ se ka dankari kɛ o la cogo min na o de ye olu ka dɛmɛ fanba ye. Palestiniens ani Israéliens an bɛ don min komi bi juma seli kɔni bɛ ka kɛ u fɛ mais a bɛ ka kɛ gɛlɛya la ka sababuya kɛ kunun ko Israël ani Palestiniens u ye kɛlɛ dɔ wuli kɛlɛ min na maa 100 bonyango olu de kɛra maa jugu taw ye. Mangaw nana tɛmɛ Israël lakana tigilamaw ani Palestinikaw ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ kunun denmisɛn mun joginna a bɛ t'i jɔ maa 100 ɲɔgɔnna la. Bi Palestine jamanaden foyi tɛ k'i ye silamɛ ye n'i si tɛ san 50 bɔ k'i sera ka don ni misiri in kɔnɔ ni an kama asa. O la dugu donda ye n'o ye Jérusalem ye u y'a bɛɛ lajɛlen datugu lakana tigilamaw olu ye denmisɛnninw bali olu kana se ka dogo dugu in kɔnɔ cogo min na. Jateminɛkɛlaw caman kɔni sirannen don kosɛbɛ nin waleya in a kana saman ka se yɔrɔ dɔ la sabula bi ye jumadon tɛmɛnen kɛra cogo min na o ma dogo maa si la. O la kuma mun nana fɔ ani kunnafoni laban mun sɔrɔ la Israël an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka caméra mun tun bɛ n'u tun kelen don k'o bila ka jateminɛ kɛ ani u ka minɛn mun bɛ n'o tun bɛ a sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni minɛn bɛ maa mun kun n'i bɛna don misiri in kɔnɔ k'o dɔn ni an b'a fɔ ma ko détecteur de métaux misiri donda la k'u y'olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. Pakistan kaw fɛ u ka sariya bolo min bɛ ni a wele ko Cour suprême u ye yamaruya di walasa olu ka gouvernement ɲɛmaa n'a bɛ wele ko premier ministre u bɛ se ka a ka fanga ka a tiɲɛ a bolo cogoya min. Kiribulon maaw ka jaabi bɔra ka bin sɔgɔmada in na. Pakistan u ka premier ministre ale ma waati jan kɔnɔ ka se k'a ka baara bila sɛbɛn di cogo min na. Kiiritigɛla minnu b'u ka kiribulon mun bɛ ni an kama Cour suprême olu de na a laɲini kɛ a ka se ka baara bila cogo min na. Premier ministre ale nɔ minɛlen don k'a sababu kɛ k'a ye faso nafolo ŋanamu a tɔgɔ fɔra fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ko ma ko Panama Papers n'o kuma fɔra salongo. O la sɛgɛsɛgɛliw olu nana a sɛbɛntiya k'a fɔ a nɔ yira fɛn caman na mun bɛ tali kɛ u ka jamana kɔfɛ kow la yuruguyurugu kow don wa a yɛrɛ y'a sɛbɛntiya
ni y'a siɲɛ sabanan de an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a ka fanga ka ba a bolo an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a ka fanga wagatiw yɛrɛ la ka sɔrɔ a ka fanga kun ma cɛ n'o ye wagati mun dira ma a ka fanga bɔra a bolo ka sɔrɔ o wagatiw ma dafa ni y'a siɲɛ fɔlɔ de i b'a ye k'a fɔ yuruguyurugu sira fɛ a nɔ ninnu delila ka minɛ o sira kelen kan nka a ka fanga delila ka minɛ a la tuguni ka sababu kɛ u nana fanga daraki ka bɔ a bolo ni zena a bɛna nɔ labila u ka gouvernement maa dɔ fɛ fo ka taa fɔ ko kalafili nana kɛ san 2018 waati. TVA Noir filɛbaw an ka foli ni tani bɛ aw ye nin de kɛra aw garisɛgɛ kunnafoniw na siraw fɛ ka kunnafoniw datugu an y'an ladɔnniya k'a fɔ kabini kunungo Alhaji Sheikh Sufi Bilal Jallo ni ale sufu ka tɔnba o ɲɛmaa ye ka fara a Sheikh Imam Mahmoud Diko ni ale Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmaa ka fara kadɔw ka association min bɛ wele ko Jina Dɔgɔn o ɲɛmaa kan u bɛ Kidalikaw fɛ bɛn ani kɛlɛya o bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogoya min Kidalikaw y'u bisimila kosɛbɛ bonya ani karama a kɔnɔna na an bɛ Ala deli Ala ka segin ni o ɲuman ye kunnafoni min mana bɔ a la fana ni Ala ka jɛ ye an b'a di aw ma TVA Noir sanfɛ aw k'an bɛn waati wɛrɛ.